nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosi ka ɲini Bamakɔ ana lamini na a 12 u bɛ yan Washington DC ka bɔ VOA ka studio kɔnɔ aw bɛ VOA Africa kunnafoni turukalaw kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la yan Kadiatu Tarawele an ka kunnafoni kumabaw bi arabadonya in na février kalo tile 28 san 2024 na u bɛna tali kɛ ninnu de kan Mali la bisi kasara dɔ mɔgɔ 31 ɲɔgɔnna bɔnɛna u ni na min senfɛ ka tila ka 10 ɲɔgɔn jogi kosɛbɛ transport en commun bolifɛn ni a binna ne mɔgɔw ye ka bɔ babiliba dɔ sanfɛ ka jigi ji kɔnɔna na tarata don kumantun kɛrɛfɛla dugu dɔ kɔnɔna na Sikaso mara la ayiwa a tun bɛ Burkina kan a bɔra Bamakɔ a tun bɛ kan ka taa Burkina Faso an ka lasirikɛlaw ye lasiri tɔmɔliw ni sɛgɛsɛgɛli minnu k'a kan olu kunnafoniw b'an bolo an bɛna aw kunnafoni a kan sisan Mali diplomasi ɲɛma Abdoulaye Diop ale ye tasibila kɛ ɲɛta lakana koɲuman ɲɛta kow la Mali jamana kɔnɔna la awa nka a ye sinsira k'a ka fɔ la k'a fɔ ko a masɔrɔ la o ni Mali ani Risi jamana ka dɛmɛ na an bɛ n'olu fana kunnafoniw laseliw kɛ aw ye yan Ameriki jamana na Joe Biden ani Donald Trump olu fila bɛɛ u sugandira u ka politigikulu mɔgɔw fɛ ka kɛ u ka cɛbaw ye novembre kalo nata jamanatigi ɲini kalata votew minnu kan ka waleya Ameriki jamana kɔnɔna la yan nɔ o fana kunnafoniw bɛ an bolo ka fara o kan a yirala k'a fɔ ko laginɛkaw fana premier ministre kura sɔrɔ awa an ka bi gɛrɛn kɔnɔ araba la Abibatu fana a ye kumasigi kɛ CEDEAO ye ɲangili wulili min kɛ ka bɔ Mali jamana kan a ye baro kana sigi ko kan olu fana kunnafoniw b'an bolo ka lase aw ma ninnu de bɛna fara kunnafoni wɛrɛ tɔmɔlenw kan ka tɛntɛ aw ye sisan ɲanzan kɔnɔna la ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan an ka foli ani tanuni bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ y'a kaw bisimila an ka nin kɛnɛ wasolen in kan n'o ye Marikula kɛnɛ ye ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba la bi arabadonya in na février kalo tile 28 san 2024 na aw tulo bɛ Kadiatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ ne kunnafoni ye a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 31 olu fagara ne ka tila ka 10 fɛnɛ jogin kosɛbɛ sirabakan kasara sen ka masɔrɔ bisiba dɔ min bɔra babili dɔ sanfɛ ka bin ka jigi ba kɔnɔ ne maaw ye tiɲɛ kungoba kumantun mara la tarata don février kalo tile 27 san 2024 na lagansara seli waatu wala a yirala k'a fɔ ko Mali transport kotigiso ale de ye nin communiqué ninnu laseliw kɛ ka bɔ Bamakɔ awa bolifɛn in k'a bɔra Bamakɔ a kun bɛ Burkina Faso kan an ka laselikɛla Mokhtar Bari ale y'i sɛnsɛma ka taa a kɛnɛ kan a yɔrɔ la yen nɔ a ye kunnafoni minnu sɔrɔ a la an ka laselikaw lamɛn transport mobile min kɛlen don ka Malidenw ani Burkinabe jamanakaw ta ka bɔ Keɲeba n'i kun ta Burkina Faso kan ale bɔra ka bin ni tarata donya na février kalo tile 27 san 2024 na ye kanɲɛ 16 waati pont dɔ sanfɛ Kumantu ani Ɲɛna ni ɲɔgɔn cɛ Sikaso sira kan a kɛra sababu ye ka maa 31 ko ni tanya maa 10 o kɔni jogina ni dɔw b'u cɛla olu ta jugara kosɛbɛ seere minnu tun bɛ a kɛnɛ kan olu ye seereya kɛ ni kasara in kan. Ne kɔni balila ka mobili ye a bɛ vitesse la a bɛ lɛngɛ la mobili kɔni jiginna mobili jigilen an kɔni bolila ka na an bolilen an selen an ma fila jate de kunbiya yani mɔgɔw ka na an kɔni an sera ka mɔgɔ dɔw labɔ an ye minnu labɔ an sera ka maa damani labɔ jama nana ka na an nana fara ɲɔgɔn kan mobili kɔni bele maa min kɔni yera minnu sera ka jogo sen ka yɔrɔnin kelen o kɛra maa fila ye y'a faamu kɔfɛ an y'u labɔ tuguni maa 4 de bɛ mobili kɔnɔ i n'a fɔ minnu ma foyi ma minnu sɔrɔ cakɛyɔrɔ min ɲɛsinnen don sira lakananiko ma n'o bɛ wele ko agence nationale de sécurité routière o baarakɛlaw y'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ni ka se nin kɔnɔ in kan. Ok, c'est à dire an ye min ye ani an ye min constaté pont donda ani mobili farala pont kan ka jigin ravin kan yɔrɔ min an yɛrɛ ye min constaté o kibaruyaw an y'olu de sɔrɔ parce que mɔgɔ sɔrɔla k'a fɔ ko car kun b'a kɔfɛ o nale a binnen olu y'a jɔ donc o cɛkɔrɔba bɔra o y'a fɔ ko car in kun bɛ damatɛmɛ boli la. seerew ka fara minisiriso min ɲɛsinnen don sirabakow kan olu ye wele bila maaw ma walasa u bɛ se ka sirabakan sariyaw ni k'olu bato. O ye ladilikan kelen dɔrɔn de mɔgɔ man ka mobili boli
ou bien ka yɛlɛn bolimafɛn kan surtout bolimafɛn min mɔgɔ wɛrɛw ni de b'i bolo mɔgɔ si man k'o boli min ti a yɛrɛ kalama ni bɔ a la dɔw bɛna se pɔn ma o ka mobili boli dɔɔni pour que o ka se ka tɛmɛ o ye ne kɔni ka ladilikan ye k'a lase mobilitigi ninnu ma mobili dɔw o bɛna fanga na f'an yɛrɛ jaabi tigɛ minnu bɛ baara kɛ pɔn kɛrɛfɛ an jaabi tigɛ f'an bɛ an kɔnɔ an yɛrɛ kɔnɔ ko dɔ bɔra a la k'a sɔrɔ dɔ ma bɔ a la. Tiɲɛna n'aw bɛ boli la u ka hakili to bolimafɛnw na ni ye boli ni i ye chauffeur ye mɔgɔ min b'i kun i yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛna mɔgɔ min b'i kun i k'i yɛrɛ nin lakana i k'u fana nin lakana. Nin ye kasaraba filanan ye Mali jamana kɔnɔ kalo kelen kɔnɔna na Mopti Kesedugu o ta tɛmɛnen kɔfɛ nin fɛnɛ ye kasara filanan ye min kɛra Kumantu ale ni Ɲɛna ni ɲɔgɔn cɛ. Mokhtar Bari, Vinabe Dena, Kumantu ani Ɲɛna ni ɲɔgɔn cɛ VOA Bambara tɔgɔ la. Ka tɛmɛ ne kunnafoni ye halisa ne nin sira kelen ye Hawa Bamba n'ale ye VOA Bambara ka lasilikɛla ye ka bɔ Sikaso ale fɛnɛ ye kunnafoni minnu sɔrɔ a taabolo kan an ko a jɛ k'o fɛnɛ lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Février kalo tile 27 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 17 wagatiw la pont min bɛ Bajɛ n'a bɛ an ka sirababa n'an ko a ma ko route numéro 7 kɛrɛnkɛrɛnyala ka bɔ Ɲɛna ka taa Kumantu dugutaga kari dɔ ni ale numéro ye BG 955 MD n'ale tun bɛ ka maliyɛndenw ni an ka dafɛla jamana den dɔw n'olu de tun b'a kɔnɔ n'u tun bɛ ka bɔ Bamako ka taa Burkina Faso o yɛlɛmana Bafaji kɔnɔ maa min tora nin kasara in na o yɔrɔ bɛɛ o kɛra maa 31 ka taa sɔrɔ maa 10 o de banana Drissa Togola ale ye maître ye Tiengoba ale ye seere a b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Car dɔ de bɔra Bamako Burkinabew ka car dɔ de don quoi a bɔra Bamako fan fɛ k'i kunda Sikaso kan a taara se Tiengoba ba nin ma quoi u b'a wele ko Bajɛ a ye nɛgɛ de kari ka jigin ba kɔnɔ donc mɔgɔ kɔni sata cayara yɛrɛ mɔgɔ 31 de tora la yɔrɔnin kelen quoi donc mɔgɔ kɔni joginen cayara yɛrɛ mobili pneu cira donc mobili de taara nɛgɛ de minɛ ka nɛgɛ kari ka jigin ba kɔnɔ ka taa sɔrɔ hali ne y'a sɔrɔ maa caman sara nin kasara in senfɛ an ka seere dɔ fana y'a yira k'a fɔ ko dɔw fana bɔra nin kasara in na ka taa sɔrɔ ko an ka sapeur pompier ani an ka gendarme olu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔna la Musa Konate ale ye sifinaka ye a bɛ bɔ Tienkoba ale ye seere ne taara sɔrɔ u bɛ ka blessé ni mort ninnu nabɔ ne kɔni ye a sɛbɛkɔrɔ lajɛ o de ka ca bon ne yɛrɛ ye kɛnɛbagatɔ min ye n'o bɔra kɔni o ye 5 personnes ɲɔgɔn na denfilenninw de ka ca la denfilennin b'a la minnu si tɛ tɛmɛ san 25 san 20 yɔrɔ ninnu olu de ka ca la an ka sapeur pompier tun bɛ yen gendarmerie tun bɛ yen olu nana ka na dɛmɛ d'u ma ka taga ni dɔw ye dɔgɔtɔrɔso la ka taga ni kuru ninnu ye u taga yɔrɔw la. Ni sirabanka kasara in kɛra dugu min na a dugumɔgɔw ma to kɔ sabula u y'u sen don banabagatɔw ani su ladonni ko ɲuman na sani an ka lakanabagaw bɛ na Yakuba Togola ale ye Tienkoba dugutigi ye. An yɛrɛ kɔni bolo nin kasara tugu ma deli ka kɛ nin yɔrɔ kelen in na koyi yanni sapeur pompier ninnu ni gendarmerie ni fangabonda tigilamɔgɔ ninnu ka se yan mɔgɔw jɔyɔrɔ kɛra mɔgɔw ta dɛmɛ don u ye ka su ninnu bɔ kari kɔnɔ wala ka na n'a ye ka na a bɛɛ da kɛnɛ ma. Nin kasaraba in kɛlen kɔfɛ an y'a laɲini ka kumaɲɔgɔnya kɛ ani Sikaso ɲɛmaaw cɛ nin ko nin kan nka an ma ɲɛ sɔrɔ o la aw k'a dɔn k'a fɔ ko Tienkoba ale ye yɔrɔ ye min bɛ Kumantu mara la ani Sikaso cɛ o ye kilomɛtiri 100 bɔɲɔgɔnko ye Awa Bamba VOA Bambara Sikaso. Ka da sirabakan kasaraw cayaliw kan ni a kelen bɛ haminaba ye bi mɔgɔw bolo Mali jamana kɔnɔna la Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka lasilikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale ye ɲininkali tɛŋunin kɛ ka maliden Bamakɔka dɔw hakilinaw ta a taabolo kan an ka kumakanw lamɛn. Sirabakan kasara minnu bɛ kɛ dugutaga siraw la a si kɔlɔlɔ tan tɛ ka da kan ni caman bɛ bɔnɛ maa joginta bɛ caya ni ka maa dɔw yɛrɛ ka buna adamadenya ka o do bɔgɔ la Bamako maaw ka yeta la ko kun caman de bɛ sirabakan kasara ninnu kɛli la an fɛ yan Mali jamana kɔnɔ Idrissa Dunbiya kɛnyɛrɛye baarakɛla don. Ne yɛrɛ bolo ni sirabakan kasara ninnu problème ba bɛ an ka sira yɛrɛ de fɔlɔ bon sira tiɲɛnen don ka fara o kan vitesse fɛnɛ b'a la hali ni vitesse yɛrɛ tɛ sira tiɲɛnen bɛ se ka na ni kasala caman ye a ka sɔrɔ vitesse yɛrɛ tɛ parce que hali Sikaso sira yɛrɛ filɛ
i bɛ damadɔni de boli dɔrɔn ne yɛrɛ y'a sira kɛ siɲɛ caman mais i bɛ damadɔni de boli dɔrɔn ni hakili latigɛlen n'i tɛmɛn'o kan kɔrɔ i bɛ to hami de la fo k'i se Sikaso. Tatu Ture ale bɛ taa ni hakilina kelen fɛ. Mɔgɔ ka lakali tɛ dɛ, ne yɛrɛ ɲɛ bɛ min ye sira fɛ. Ni car ninnu wulila, n bɛ misali ta Kati sira kan. N'u wulila Bamako ka Kati sira minɛ, Kati Samɛ ni Kati bɔda yɛrɛ cɛ, ninnu bɛ vitesse min ta, excès de vitesse. U ni vitesse de bɔ Bamako, u n'o vitesse kelen bɛ taa fo dugu bɔda. Ne ko hali n'i bɛ kungo kɔnɔ de, n'i ma dɔ bɔ vitesse la, a bɛ se ka kɛ hali bagan dɔ bɛ bɔ k'a bilen ye. A kun ye mun ye kun ka ca parce que siraw état man ɲi o ye kelen ye chauffeur tɛ boli dɔɔni. Bon ni chauffeur tɛ boli dɔɔni sira man ɲi yɔrɔ kɔni ni kasara bɛ kɛ a tɛ dan soda la. Maintenant autorités de bɛ se ka fu siri nin bɛɛ dan na. Maa dɔw fɛnɛ ka yeta la ko ni kasaraba ninnu sababu bɛ bɔ mobili dilanbaliya fɛ a tigiw bolo. Abdoulaye Kulibali. O kɛbaliya i bɛ taa sɔrɔ mobilitigi caman fana bɛ yen o bɛ ban ka mobili dilan. Tuma bɛɛ u ni chauffeur bɛ ɲɔgɔn na. Ni yɔrɔ man ɲi, ni yɔrɔ man ɲi. Jamana yɛrɛ min fana kan ka sariya labato. I bɛ taa sɔrɔ o sariya labatobagaw olu de ye sariya sɔsɔbaga ye. Yaasa ka se ka maaw ni kisi ni sirabakan kasara ninnu ma, jamanadenw b'u ka fɛɛrɛw ɲɛfɔ. A gɛlɛma fɔlɔ yɛrɛ ye sira ka sira dilan. Ni sira dilanna sensibilisation bɛ na. Ka sensibilisation kɛ vitesse ni fɛnw na. Ka sira dilan ka sɔrɔ ka règlement bila a kan. O ne hakilina ye an ka siraba kasaraw la. Autorité de bɛ se ka sira dilan ka ɲɛ. Autorités fana de bɛ se ka chauffeur bali ka bolikojuguya kɛ sira kan. Parce que ni chauffeur min minɛna i bɛ ka bolikojuguya kɛ i ka permis ka minɛ i la i ka ɲangi. N'o kɛra ka damadama kɛ o bɛ kɛ misaliya ye ka di tɔw ma o bɛ boli ka ɲɛ. Donc n'o fana kɛra siraw ka dilan ka ɲɛ o bɛ dɔ bɔ siraba ka kasara la. O kɔni ne hakilina o de ye mun bɛ se ka dɔ bɔ nin ko in na. Sirabakan kasara dugutaga siraw la o bɛ kɛ ka caya Mali jamana kɔnɔ. Sabula kalo tɛ kɛ ka ban ni dugutaga mobili dɔ ma kasara. Wa a caman yɛrɛ sen fɛ buna hadamadenw ni de bɛ to a da fɛ. Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan Mali kɔkanko ministre Abdoulaye Diop ale ye laseliw kɛ ka tasibilaba kɛ lakanako donni b'a la ka ɲɛ sɔrɔ o kunya la Mali jamana kɔnɔna na. A ka fɔ la a ma sɔrɔla Mali ani Russie cɛla dɛmɛ baaraw ye. Modibo Damile bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Mali jamana ka kɛnɛmako ministre Diop ni a tɔɲɔgɔnkɛ ye ɲɔgɔn ye bi ni o ye Russie jamana ka kɛnɛmako ministre ye Sergei Lavrov Moscou mun bɛ ni jamana fila mun bɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ani Russie jamana ɲɛmɔgɔw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u sinsili ko fɔ u ka ni jɛɲɔgɔnya fila in ye a to fɛn camanba de sera ka sira sɔrɔ lakana fanfɛla la. A ka kuma la a ye misali di kɛrɛnkɛrɛnlen la Kidal minɛni Mali finitigilakaw fɛ ni marifatigi jɛkulu olu dagayɔrɔ kun don ani ni Mali ka kanabilali o tagamasere tun don Mali jamana bolo. Marifatigi jɛkulu dugu caman bɔr'u ka mara kɔnɔna la san 2023 o wagati la Mali jamana kelen ka larawuli baaraba dɔ ta ka ɲɛsin u ma mun nana ni Kidal minɛni ye ko nin baara kan ka to sen na ani bolodi ɲɔgɔnma sarasuya fanfɛla la ni Russie jamana ye ko fana kan ka dɔ kan ka far'o kan ani baarakɛɲɔgɔn wɛrɛ i n'a fɔ Chine jamana ani Turki. Abdoulaye Diop a ye nin fɔ a ka kunnafonidi baro fɛ ni Lavrov ye ko sarasuya tɛgɛdi ɲɔgɔnma baara ko a bɛ kan ka kɛ ni galabu kɛnɛya ye Mali ani Russie jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Ni laseli kɛra Russie jamana ka kɛnɛma ciden ale ka kuma la Abdoulaye Diop taara Moscou ni Mali sardasiw ka ministre ye ni o ye Sadio Kamara ye. Ka tɛmɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye bi araba in na Njamena Chad jamana faba kɔnɔna la marifacikan o mɛnna ka bɔ Parti Socialiste Sans Frontières dagayɔrɔ kɛrɛfɛla la sɔmi kɛlen bɛ minnu na ni ɲangili bilali u kan k'a fɔ gouvernement fɛ ka kɛɲɛ ni dankarili waleyaw ye su tɛmɛnen ninnu na u ka lakana gundo cakɛda u dagayɔrɔ kan min sen fɛ mɔgɔ caman bɔnɛna u ni na. PSF ɲɛma ne a ma sɔn ka i yɛrɛ jira
ka kuma ye a yira k'a fɔ ko kalashnikov ni grenadu lacrymogène de cira olu ka parti siège kɛrɛfɛla la maramafɛn cikan ninnu kɔni kɛra jawuliba de ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ k'a kɛra jawuliba de ye bi sɔgɔmada in na Jamina n'o ye Tchad faba kɔnɔna ye o camancɛ la awa jamanakuntigi fɛnɛ u ka lakana bolifɛnw olu caman yira u bɛ bolila ka u kunda parti in dagayɔrɔ fanfɛyɔrɔw kan. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ni an seginne kana ka don an ka kunnafoni tako filanan kɔnɔna na ka fɔ ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA Soba kɔnɔna na studio 6 na Kajatu Tarawele de kumakan filɛ nin ye ni minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka nin kunnafoni ninnu na an bɛ sɔrɔ Wagadugukaw fɛ yen nɔ Burkina Faso faba kɔnɔna na Fiɲɛ Turukala 102 ani an bɛ sɔrɔ fɛnɛ Radio Paris 5 kan Tomiya mara la ayiwa Fiɲɛ Turukala 98.8 kan ni minnu fɛnɛ bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na an bɛ directement na an ka page kan an ka sanfɛ bɔlɔlɔ siraw kan n'o ye www.voabambara.com Instagram page kan VOA Bambara page bɛ yen nɔ ani YouTube ani Facebook kan ka tɛmɛ ne kunnafoni Senegal jamana la ayiwa kunu kumaɲɔgɔnya u senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko juin kalo nata minnu na ayiwa ko u bɛna sugandili kɛ jamanakuntigi kalata o ko ninnu kan ayiwa o laseli ninnu o kɛra tɔn min sigira sen kan yaasa ka bɛn ladila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la olu mɔgɔw fɛ n'a ma jara n'ale ye VOA Bambara ka lasigiden ye ka bɔ Dakar a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Excellence Monsieur le Président de la République. Sénégalidenw bɛ tun bɛ ka jamanakuntigi kalata waati makɔnɔ n'a bɔra dɔgɔkɔrɔ jamanakuntigi Macky Sall fɛ wa tile fila si ka fɔ in senfɛ n'a tun daminɛna tɛnɛ ka ban kunu tarata la bɛnkan kɛra juin kalo tile fila kan walasa jamanakuntigi kalata ka kɛ nin juin kalo tile fila in sugandira jɛkulu fila de fɛ n'u sigira sen kan si ka fɔ in kama n'u y'a jira jamanakuntigi Macky Sall la min tora sisan jamanakuntigi Macky Sall fana bɛna juin kalo tile fila in bila sariya sunba bolo kan walasa ka sɛnbɛntiya. Merci. Junge nag doy na borom xel nañu dox jàmm. Si ka fɔ in senfɛ a jirala fana ko jamanakuntigi Macky Sall ka to fanga la fo ni kalataw tɛmɛna nka jamanakuntigi Macky Sall y'a jira ko ni avril kalo tile fila mana se dɔrɔn ale bɛ fanga bila a y'o fɔ ka sinsin a kan kunu ko kura o kɔrɔ ni jamanakuntigi Macky Sall ye fanga bila avril kalo tile fila la wasadenw ɲɛma Abdou Mamou Diop bɛ komi a bɛna kɛ jamana ɲɛma ye Senegali i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na walasa ka jamanakuntigi kalataw labɛn nka nin sigi ka fɔ in na fanga sina cɛbo 17 tun tɛ kɛnɛ in kan ani jamanadenw ka jɛkulu min tɔgɔ arsunu élection bawo olu tun y'a jira k'u tɛ taa sigi ka fɔ in senfɛ bɛnkan sɔrɔla fana ko cɛbo 19 minnu ka cɛboya sɛnbɛntiyara sariya sunba fɛ jamanakuntigi kalata in na ko cɛbo wɛrɛw bɛ se ka fara u kan i n'a fɔ Karim Wade ni sariya sunba tun ma sɔn a ka kɛ cɛbo ye bawo ko jamanadenya sɛbɛn fila b'a bolo n'o ye double nationalité ye Faransi ni Sénégal taw. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Je tiens à réaffirmer de façon claire et nette. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Kununko tarata la Laginɛ fangatigiw sɔrɔdasiw olu ye laseli kɛ k'a fɔ k'u ye premier ministre kura sugandi ko k'a bila u ka fanga kunna tile 8 u ka premier ministre kɔrɔ ani gouvernement olu ka démission kɔfɛ Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Monsieur Amadou Ouriba Bataki dɔ kalanna jabaraniso la jamana finitigi minnu bɛ fanga kunna olu ka kumalatɛmɛla Général Mamadi Doumbouya fɛ a ye laseliw kɛ k'a fɔ ko Amadou Ouriba sɔrɔ dɔ mangana don min bɛ wele ko économiste ko ale de sugandira jamanatigi fɛ ka kɛ jamanatigi dankan ye fanga ɲɛmɔgɔw ka kumalasela kan ni laseli ninnu senfɛ y'a yira ko Monsieur Ouriba de bɛna se ka politiki ko fitinɛw wuli ka bɔ u ka jamana kan min bɛ senna u n'u ka syndicat kulu 13 cɛ olu minnu ye wele bila jamanadenw ni syndicat tɔnw ma tɛnɛndenw k'u ka bɔ ka baara bilancari daminɛ mɔgɔ 2 de fatura o senfɛ min kɛra ni finitigiw ka mugu ci ye ka ɲɛsin girinkajɔlaw ma minnu tun kɛlen don ka bɔlɔngɔnɔna minɛ Konakiri sigida caman kɔnɔ
a nisɔngoya giringajɔ taamala ninnu tun bɔlen don ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko sɛndika tɔntɔnden minnu minɛlen tun don k'olu k'a labila ani ka fara dɔ farali la u ka jamana kɔnɔna da dumunifɛnw sɔngɔ kan ko k'o sɔngɔ jigin ani kunnafoni sɛnsɛnnaw dan sigili min kɛra olu ka kunnafoni di cogoya kan ko k'o gɛrɛntɛ fɛnɛ wuli ka bɔ yen ko fɔɔ ka taa se u ka foroba cakɛlaw ka hakɛw lasabatili ma a baarabila kɔni daminɛna ni fitinɛba ye kuma min na furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kun kelen don k'u mankan suma u kelen kɔfɛ k'u ka jamana fanga ci kunɲɔgɔn tɛmɛlen ka sɔrɔ u ma kunnafoni jɔnjɔn di jamanadenw ma ekɔlisow magazɛnbaw sugu kɔnɔnaw konakiri dugu kɔnɔna bɛɛ lajɛlen tun sumayalen don taratadon wula fɛ ka fara dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna kan min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen nasira sɛndikaw ka kumalasela amadu jalo fɛ afp ka kunnafoni disow la a ye a yira o kumaɲɔgɔnyaw sen fɛ k'a fɔ k'u jigi b'a kan ka lawasa sɔrɔ u ka nin laɲini na ko foniw ma kɛ u ka baarabila tɛna ɲɔngiri ko kumaɲɔgɔnya sira foyi kɔni ma dayɛlɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka ɲɛsin olu ma kabiri tarata don. Premier ministre, chef du gouvernement. an fɛ yan nɔ l'Amérique jamana kan a yirala k'a fɔ fɛn min ye Joe Biden ye ne ale ye jamanatigi ye ani jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump olu fila bɛɛ ka politikuluw ye u ka sugandili bina u kan ka u kɛ u ka cɛbaw ye Novembre kalo nata kalata jamanatigi ɲini kalataw olu senfɛ Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Nga taratadon jaabiw y'a jira ko dalilu b'u ka cɛbɔ fila bɛɛ la k'u hami u ka cɛsiri la walasa ka se sɔrɔ mara kɛrɛnkɛrɛn kan min bɛ se ka kɛ cɛbɔ fila bɛɛ kelen garijigɛ Novembre kalo la. Wote tɛ i n'a fɔ kan dɔn ye kalata min kɛra Michigan ka démocratiw ka kalata fɔlɔ la o kɛra tamasiyɛn fɔlɔ ye min b'a jira cogo min na jamanakuntigi Biden ka mara kɛlɛ min kɛra Israel ni Hamas cɛ Gaza mara kɔnɔ o bɛ se ka nɔ bila jamanakuntigi Biden ka sarati kura laɲini na. Richard Zuba n'o ye ɲininikɛla ye min tugura Michigan politique kɔ kabini tuma janna o ka fɔ la wote hakɛ min ma dabɔ o ka kan ka kɛ 130 cɛ walasa démocratique ka hami u nɔfɛ kow la Novembre kalo la. Monsieur Trump ye se sɔrɔ fɔlɔ la ni danfaraba ye. Républicain dɔw bɛ Trump kɛlɛla hali bi nga dɛmɛ min kɛra a ɲɔgɔn dankɛla Nikki Haley fɛ o y'a jira siɲɛ wɛrɛ ko républicain wotekɛlaw dɔw bɛ se ka siga ka san 4 wɛrɛ di jamanakuntigi kɔrɔ ma jamanatigi sigi kalafiliw la. A ka jaabi ɲuman dɔw kɛra Oakland ni Kent maraw la. Démocrate ye fanga sɔrɔ yɔrɔ minnu na ni san laban ninnu na o kɛra sababu ye k'u ka ɲɛta sɔrɔ kɔsan na jamana bɛɛ kɔnɔ. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Bi araba ye gɛrɛn kan ka sigi Abibatu fɛ a ye baro kɛnɛ sigi kɛ CEDEAO ye ɲangili wulili min kɛ ka bɔ Mali jamana kan février kalo tile 24 waati la san 2024 na ayiwa an k'u ka baro lamɛn. A kɔni tɛ foyi lase Mali ma ni kɔlɔlɔ tɛ o ye ne ka hakilina bɛɛ n'i ka hakilina don quoi. CEDEAO sɔrɔko jɛkulu ye lasili kɛ sibiridon février kalo tile 24 san 2024 ko sankɔrɔtani kɛra ɲangini minnu kun tara ka ɲɛsin AES jamanaw ma n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger ka fara Guinée Conakry kan k'olu ka dugukolo dancɛw an'u ka pankuru siraw labilala kokura yala ni sankɔrɔtani in tɛna nɔ bila Mali dun ka fa basigili la wa walasa ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ Maliden dɔw y'u hakilina di bi VOA Bambara ka gɛrɛn na. Bon ne tɔgɔ Cɔwa ne ye Bɔden ye n bɛ bɔ Tomiya. Bon hakilina fila de bɛ ne na fɔlɔ fɔlɔ ye min ye o y'a wuli wo o ma wuli wo mɔgɔw barolen don o ye Ala ko ye n'o tɛ hali n'o ma wuli an yɛrɛ dama don an farafin dama minɛn bɛ donna trafiki fɛ Maliyɛn bɛ baro Nizeriyɛn bɛ baro Burkina bɛ baro mɔgɔ tɛ mɔgɔ baro Ala de bɛ mɔgɔ baro nka ne ye yate minɛ o ye min kɛ sisan a ɲɛna koyi a ɲɛna an bɛ fɔ ko o barikada halisa k'a ɲini o fɛ farafinna ka kɛ kelen ye i n'a fɔ Mali Burkina ani Niger kɛra kelen cogo min na farafinna bɛɛ ka fara ni yamana ninnu kan an bɛɛ ka kɛ kelen ye CEDEAO ale de ye an ka ɲɛmɔgɔ ye n'i y'a mɛn CEDEAO bɛnkan kelen don CEDEAO yɛrɛ wolola Mali la
donc faut que an ka fara ɲɔgɔn kan a ye nisɔndiya min bila ne ye jateminɛ kɛ an bɛɛ don ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔ ne bɛ taa ni n ka feerefɛn ye ka taa feere e fɛ e fana bɛ na ni e ka feerefɛn ye ainsi de suite bon ne y'a jateminɛ fo ye man di ni bɛn tɛ n'an bɛnna dɔrɔn e bɛ a sɔrɔ jate bɛ ɲɛ. Guadona caman nisɔndiyalen don ni CEDEAO ka sankɔrɔtani ninnu wulili ye Mali la. E tɔgɔ ye Jɛnɛba Berti. Ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Kucalama mais ne ye Sikaso ka ye. Côte d'Ivoire y'a fɔ k'ale ka fɛnw tɛ don Mali kɔnɔ. Kɔfɛ o tilara ka na lɔ ko a tɛ ɲa f'a ka don. O segira k'a fɔ tuguni ko u ka fɛnw bɛ na. Mali ni Côte d'Ivoire tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to cogoya si la. An bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yan. An bɛ ɲɔgɔn sunɔgɔ kan mɛn o. N'o ka fɛnw bɛ na Mali kɔnɔ. Mali fɛnɛ taw bɛ taa olu fɛ yen Côte d'Ivoire. O ka logo bɛ na fɛn misɛnnin caman. Mali fɛnɛ ta bɛ taga yen parce que pomme de terre bɛ bɔ yan ka taga yen o ye Mali ta ye. Ne tɔgɔ ni jamu ye Worokiyatu Tarawele. La n'o tɛ a mana kɛ cogo cogo i b'i ka sɛnɛ kɛ la i ka sɛnɛfɛn tɛ ka labɔ a ka jamana dun tɛ se ka a bɛɛ san. Dɔɔni dɔɔni min bɛ sɔrɔ n'a o tigɛra a tɛ ɲɛnabɔ. Donc a ɲɛna anw ma a ɲɛna olu yɛrɛ fana ma. An bɛɛ de ka hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo olu bɛ nafa dɔ sɔrɔ an yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ. Donc u y'a wuli a diyara an bɛɛ ye min y'a ta fɔ min m'a ta fɔ a gɛlɛya kun b'an bɛɛ kan. Fan dɔ fɛ CEDEAO ka sɔrɔ ko sankɔrɔtani ninnu wulili bɛ nɔba bila Mali dun ka fa sabatili la. N'a ko bɛ bɔ yan ka taa tel que dinbiri ni fɛn ka taa di sɛw ma ka sɔrɔ dɔw yɛrɛ ma sɔrɔ ka kɛ balo ya bɔ a ma nɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ na baloko dɛsɛ fana ye ni jamana in fana kɔnɔ quoi. Bon e buta n'a bɛ yen a bɛ se ka mɔgɔ caman fana servir parce que n'a fɔra ko an yɛrɛ fana ka bagan balolaw fana bɛ ta ka taa jamana wɛrɛ la bon e yɛrɛ ka jate la a ma nɔgɔ dɛ an taw bɛna mun dun a bɛna sogo gɛlɛya fana ye. Nin bɛ dan sigi bi VOA Bambara ka gɛrɛn na min na sera aw ma Abiba Nango Tarawele fɛ ka bɔ Bamako. Ayiwa sisan an ka Siyaka Tarawele lamɛn a bɛna kunnafoni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw di an ma gɛrɛn kan. Sedantolantana Bunagu kan Mali Forobaton équipe nationale Kodo o sedantolantana Mohamed Kamara n'a bɛ ntolantan AS Monaco la Faransi a ka juguni furakɛli kuntagala tɛna janya i n'a fɔ mɔgɔ tun jɔrɔlen don n'a ye cogoya min na kunnafoni don min dira a ka tɔn degeli Adi Uter fɛ Adi Uter ka fɔ la Mohamed Kamara kimirikun de jogina a tɛna mɛn tuguni a bɛna ntolantan daminɛ kibariya don min ye sedantolantan kanubaw ani malidenw fari foni kosɛbɛ Mohamed Kamara jogina Faransi championnat tilemugani filanan ɲɔgɔndan sen fɛ o ɲɔgɔndan kɛnɛ kan a ka tɔn AS Monaco bina Toulouse ɲɛkɔrɔ celu 1-2 Toulouse kanuna février kalo in tilemugani kelen tɛmɛnen san 2024 na Mali sedantolantan fédération ɲɛmayaso ka laseli la a tun ye nɔgɔyada kɛ Mohamed Kamara ye camancɛ o ye Mohamed Kamara tɔgɔ wɛrɛ ye n'i b'a dɔn a jɔyɔrɔ ye camancɛ fan de ye ballontan terrain kan n'an ko milieu de terrain wa o baara a b'o waleya kosɛbɛ fo ka s'a dan na Yakuba Tangara farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Mali la a y'a yira ko kunnafoni duman don mɔgɔw ka kan ka nisɔndiya ni min ye. Mohamed Kamara ale ye blessure dɔ sɔrɔ Faransi championnat tile 20 ɲɔgɔndan senfɛ mais a yirala k'a fɔ bana min don a tɛna kɛ bana kuntagalajan ye tuguni ka d'a kan u ka degeli karamɔgɔ yɛrɛ ka fɔ la a man ka tɛmɛ dɔgɔkun fila bɔɲɔgɔnko la o kɔfɛ a kan ka se ka ballon tan u y'a fɔ cogo min na Mali fanfɛla la a kɛra kibaruya duman ka d'a kan kibaruya kun fɔlɔ la bɛɛ jɔrɔla n'a ye fédération yɛrɛ communiqué kɛ ka nɔgɔyada kɛ Mohamed Kamara ye ballon tanna ye camancɛ bolo fanfɛla la a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali équipe nationale la mɔgɔ caman yɛrɛ y'a lakɔlɔsi k'a fɔ ni ale tun bɛ Mali ni Côte d'Ivoire ka ɲɔgɔndan na Coupe d'Afrique quart de finale tɛmɛnen ka fɔ ntolantan kɛra cogo min na a kun bɛ se ka yɛlɛma k'a sababu kɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ camancɛ bolo fanfɛla la an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ farijagabɔ a bɛ se ka kɛ Mohamed Kamara camancɛ bɛna nin yɔrɔ ta Coupe du Monde 2026 Illinois tɔrɔ ɲɔgɔndanw na minnu bɛna daminɛ kokura juin kalo nata la VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. Aw an balimaw ni kunnafoni ninnu de kɛra aw garisɛgɛ ye bi u labɛnniw kɛra chaque teriw fɛ laseliw kɛra aw ye ne Kiyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ nin tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye Mali kura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ.